Ambalima bamanankan mena Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔn o bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Seliba hukumu kɔnɔna na Serifila Jabaniso a taara munumunu salo kɛ Bamakɔ suguba kɔnɔna na walasa ka sanni feere jate minɛ k'a lajɛ a cogoya ka suma wa walima a bɛ cogoya min na. Tata Ture a n'a ka jatala Samba Tarawele u sera ka fɛn min sɔrɔ Bamakɔ suguba kɔnɔ an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Seli ɲɛkɔrɔla waati mana se sugu kɔni bɛ fa mago ɲɛfɛnw na bazɛnw samaraw kɔnɔw ka fara denmisɛnnin fini ɲumanw kan nka kuma dɔw la a sɔngɔ gɛlɛya bɛ kɛ kamanaganko ye sannikɛlaw ma. An nana sugu la an nana sanni na vraiment sugu falen don mais sanni tɛ se ka kɛ foyi de tɛ se ka san an nana bazɛn san na u k'a mago fɔ 1,400 mètre kelen vraiment jamana ka gɛlɛn sisan an b'a ɲini commerçants fɛ u k'a ɲini u ka dɔ bɔ prix la pour que an bɛ se ka sanni kɛ cogo min na sinon an laban b'an ka kɔrɔlenw passer k'u don dɛ. Bon matériel kɔni bɛ yen parce que seli yɛrɛ labɛn fɔlɔfɔlɔ ye fini don ni parili de donc n'i bɛ fɛ ka pari fo matériel ka kɛ finiw na vraiment a ye matériel prix mais ça va an bɛ k'an débrouiller. An nana bi sugu la an nana seli ɲamakɔrɔ sanu de la mais sugu falen denba de don o yɛrɛ sɛgɛn ka bon an ka fɔlɔ et puis minɛnw de da ka gɛlɛn wa minɛnw da ka gɛlɛn kojugu donc an bɛ commerçants de deli sisan u ka ɲɛ an ma u ka dɔ bɔ fɛnw prix la seli ɲɛkɔrɔya de don n'u ma dɔ b'a la u ka minɛnw bɛ sɔn ka galiw bolo dɛ donc u ka dɔ b'a la an ye an ka se ka sanni kɛ k'an ka seli kɛ an fɛrɛ ma. An b'a la tanu an bɛ dɔɔni sɔrɔ quoi comme sugu taabolo don bɛɛ ni garisɛgɛ don sugu kɔnɔ bon an b'a ɲini commerçants fɛ u ka dɔ bɔ minɛnw prix la pour que bɛɛ bɛ se ka seli kɛ hɛrɛ la cogo min na quoi. Misibɔkile waati mana se Bamakɔ sugu la girinkajɔ bɛ daminɛ sugu fantan naani bɛɛ lajɛlen na feerekɛlaw b'u ka labɛnw sabati minnu bɛ sigiyɔrɔ kelen na fo ka taa se minnu yɛrɛ bɛ yala n'u ka feerekɛminɛnw ye jagokɛlaw ka fɔ la minɛnkura caman b'u bolo nka Bamakɔ gɛlɛya o bɛ kɛ sababu ye kuma dɔw la o mago bɛ sannikɛla minnu na u t'olu lasɔrɔ bari ɲiningalikɛbaga o ka ca ni sannikɛla ye. An ka sugu kɔni bɛ cogo min na sanni tɛ yen est-ce que y'a faamuya parce que jamana in bɛ cogo min na gɛlɛya yɛrɛ de b'an kan sisan pour le moment n'u kɔni sera an ka ɲɛmɔgɔw sera ka lajɛ ka jamana in ka gɛlɛya dɔɔni bɔ population kan a bɛ se ka fisaya quoi bon jamana in bɛ position min na bɛɛ b'a kalama kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ fɛn tɛ yen est-ce que y'a faamuya gɛlɛya bɛ bɛɛ la tout bon a kɔni ka d'an ye c'est à dire que jamana in u k'a lajɛ nɔgɔya bolo dɔw ka na quoi jamana in kɔnɔ quoi sinon position foyi t'an ye yan an bɛ sugu la marché tɛ yen depuis salon sini yɛrɛ ka fisa ni salon ye salon fana ka fisa ni ɲinɛ toujours a bɛ jigin de a tɛ ka yɛlɛn quoi fosi ne 100 don i b'a sɔrɔ san wɛrɛ a bɛ na fo 40 na i m'a faamuya toujours a bɛ jigin de a tɛ nɔgɔya quoi. Fɛn min tora sa o de ye jamana ɲɛmɔgɔw u k'u hakili to jamana kɔnɔdenw na bari bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka nin seli in kɛ hɛrɛ ani baden na. An ni sagafaga seli o tɔ tɛ bɛrɛ bɔ tuguni an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi bɛɛ lajɛlen o de bɛ girinkajɔw la wagati min na ni an falakaw denbayatigiw jɔrɔlen don kosɛbɛ ka da sagako musakakow kan o waati kelenw na an balaka dɔw bɛ yen nɔ olu haminako gɛlɛman ye labɛnni ye finiko ani kundilanko Maretu Jalo ani Mohamed Sidibe u sera ka ɲɛɲini caman k'o kan an ka jɛ an k'u ka sɔrɔlen na Usman Sukure b'a lakale an ye. Seliba ale ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye waati min na musow bɛ dɔ fara u ka cɛnya n'u ka saramayaw kan n'i ye mafilɛli kɛ ka taa musow ka kundilayɔrɔw la nin waati ninnu kɔnɔna na i b'a sɔrɔ suguw ka suma wa maa bɔtɔw fana ma ca kundilannaw yɛrɛ bolo o sababu ye dugu gɛlɛya de ye. Seliba ma nɔgɔn denmisɛnninw ka kow bɛ sen na sagako bɛ sen na jamana in yɛrɛ a ma nɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ de ne yɛrɛ filɛ ne ma se mafini yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ sagaw yɛrɛ ma san fɔlɔ kow ka ca bon weleweleda min bɛ ne bolo ka se musow ma parce que an ye salontigiw ye a kɔni a ka d'anw ye a gɛlɛyara cogo o cogo ka bɔ ka n'u kunkolo dilan o de ka d'anw ye ne kɔni bɛ min ɲini u fɛ ni min ye 400 sɔrɔ o kana an tɛ jɔ min ye 1000 sɔrɔ o kana an bɛ yan olu de ka bila la f'u ka na de n'u mana a ma ɲi. A ka fisa fɔlɔ an bɛ k'an débrouiller mais kuma dɔw la marché bɛ sumaya dɔɔni barisa fantanya bɛ mɔgɔw la sisan nɔ an ma mɔgɔ caman kɔni sɔrɔ fɔlɔ mais an bɛ k'an débrouiller dɔɔni dɔɔni a komi seli ma daminɛ kosɛbɛ fɔlɔ mais sanni seli cɛ a bɛ se ka kɛ mɔgɔw bɛ bɔ mais gɛlɛya dɔɔni kɔni bɛ yen sisan a kɔni ka d'anw ye client baw ka bɔ ka na walasa an ka marché caman kɛ an ka wari caman sɔrɔ. K'a fɔ gɛlɛya bɛ yen an bɛ dugawu kɛ de Ala k'a ko nɔgɔya pour que u bɛ se ka na ka n'u kunkolo dilan o kɔni de ka d'an ye u kana dɔrɔn ka n'u kunkolo dilan seli selen don u k'u labɛn u cɛw ɲɛkɔrɔ. Wari tɛ mɔgɔw bolo bon dɔw fana bɛ yen nɔ a ka di u kana salon na mais wari ko b'a la i m'a ye dɔw fana bɛ u fɛ u kun dilan mais u tɛ se ma u b'a défriser dɔrɔn i n'a fɔ n filɛ nin ka nin mun kɛ a b'u ɲɛda sama muso ka taalan in labɛn de bon gɛlɛya jumɛn ye sisan nɔ
a ma nɔgɔ an bɛ min fɔ cɛw ɲɛna cɛw ka effort kɛ dɔɔni ka dɔɔni di musow ma sinon a ma nɔgɔ pour que u k'u ɲɛda n'u bɔ ɲɔgɔn na seli la u cɛw ɲɛkɔrɔ ka kɛ ni waati gɛlɛya ye muso caman kɔni solila ka bɔ walasa ka taa kun labɛn yanni mɔgɔw ka taa ton to ɲɔgɔn ka kun dilanyɔrɔw la. Muso furulenw u kan ka bɔ joona de k'u kun dilan denmisɛnninw ta ma ban fɔlɔ ni kun dilan I bɛ bɔ ka ni tilali ta la I bɛ taa denmisɛnninw ta ɲɛɲini u bɛ se ka bɔ sisan ka n'u kunkolo dilan muso bogotigini ani muso furulenw ka kun dilan wagati kelen tɛ parce que fête mana surunya ni nana ka sɔrɔ yɔrɔ falen don furu caman bɛ tiɲɛ kuma dɔw la kun dilan tagabolo la parce que denmisɛnninw ka kow ma ɲɛnabɔ e bɛ kunkolo dilan sen fɛ. N'i ye mafilɛli kɛ ka taa finikalalaw ka yɔrɔ fan fɛ olu bɛ k'u kunda u ka baaraw waati labanw de kan sisan nɔ sabula maa caman taara ka selifini minɛ ka ban nka finikalalaw ka fɔ la gɛlɛya min bɛ adamadenw kan o bɛ ka kɛ sababu ye ka kɔfaga don ɲinan seli la. A bɛɛ de bɛ yan nɔ jupe pas une jupe ça dépend dɔw bɛna di dɔrɔn modèle min ka ɲi k'i ko kaloya banna marché ka suma dɔɔni u bɛna fini bila u bɛ se ka mɛn dɔɔni ka sɔrɔ u mana finiw ta ka sababu kɛ wariko ye. Non, c'est la race marché avec un don noir. Bon, mais à la race élite mais en Chine Kenya. Bon, finalement vraiment amugo kala mais warre te nyine. Non, ame do kala amugo kala u black kilan do erete nuta. Bon ni ma kala feno ya da mamanga. O fora ne bu antodi al nya ngao ni an rodi adabe bo kilan ne la racha. Achama kilan ere no ewa. Parce que obe fini bla nga me. Fini utena fini no fe. Pon feti sera pour mamla we na gu ma go finna. Donc on va sur un dôme donc on va courir finir le avec galade a sur le galade on va au revenant de foire ne vous na ni fini ou dija na ware jona we avancer di jona msega bla programme na to bon ni seli on ira na nga bla programme la ga galade on quoi avec bara compliqué mo bolo sisan an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔli kan Burama Jara a bɛ walawalali k'an ye an ka jɛ an ka bi sɔrɔlenw lajɛ. Burkinakaw fɛ yen u ka kunnafonidilaw kɔni ye heure 24 bɔɲɔgɔnko baarabila boloda o hukumu kɔnɔna la u ka lafasatɔ min bɛ yen ni an ko ma ko Sinatik olu kɔni y'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ dɔ ka fara u ka saraw kan ani fɛn min ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye ale ka baaraw kunnafoniw ka se ka di jabaranisow ani arajosow fɛ o hukumu kɔnɔna de la u ye heure 24 bɔɲɔgɔnko baarabila boloda yaasa k'u ɲɛbile bɔ jamana ɲɛmɔgɔw la u ka se k'u ka ni laɲini ninnu ta ba la ni donna Wagadugu o min ye Burkina faaba ye u ka jabaranisoba ɲɛma ani ka taa se a ka kunnafonidilaw ka ɲɛma ma n'an ko ma ko rédacteur en chef olu maa fila dɔrɔn de kun sigilen bɛ u ka bureau kɔnɔ yaasa ka lakɔlɔsili kɛ u ka laɲiniw olu walew la Yakuba Bugungu ale min ye Burkina jabaranisoba ɲɛma ye k'u kɔni bɛ ka fɔlisenw de k'a la nin waati in na k'a sabu kɛ fɛn min y'u ka programme ye ko o kɔni bisi basalen don kosɛbɛ nin waati in na ko yaasa lamɛnbaw ani filɛlibaw olu kana to ɲɛnafin jugu la o de kɛra sababu ye u ka tile ani ka si ka fɔlisenw k'a la yaasa u fɛnɛ ka faamuyali sɔrɔ kosɛbɛ u ka nin baarabila in waleya la min n'an ko ma ko grève. Ni waati na fɛn min ye mankanw ye o kɔni dugalen bɛ kosɛbɛ Gabon bolon furancɛw kɔnɔna la fɛn min ye Ali Bongo jamana ɲɛma ani ka taa se Jean-Pierre Mangwara Daba nin bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka sigi ka filɛli kɛ ka taa farafina jɛkuluba ka hakilina ma min ni u bɛna o waleya donna nataw kɔnɔna la hakilina min ni Nations Unies kɛmɛ ka o senkɔrɔma don do kosɛbɛ yaasa bɛn ani keleya o walew bɛ se ka bolo da Gabon jamana kɔnɔna la farafina jɛkuluba ye hakilina bɔ ka bin ka fɔ u na jɛkulu bila ka taa Gabon jamana kan yaasa ka kumalasigi kɛ Ali Bongo ale ni Jean-Pierre ni ɲɔgɔn cɛ Ngwara Daba o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye farafina jɛkuluba ɲɛma ye ni o ye Idrisi Debi ye ale ka kumasɛntigi Jacob Eno Eben o bɔra k'a yira ko farafina jɛkuluba bɛna wale ta ni ka Gabon jamana sɛgɛrɛ donna nataw kɔnɔna la yaasa bɛn ani keleya walew ka se ka sabati Gabon jamana kɔnɔna la k'o ti taa sigi ka fɔ kɔ hakilinaw ka kɛ kelen yaasa Gabon jamana u ka ɲɛta baaraw ka se ka waleya donna nataw kɔnɔna la. Tunisikaw fɛ yen Tunisie jamana ɲɛmaaw kɔni kelen kɔfɛ k'a yira k'a fɔ fɛn min ye lakatiba ye n'o ye bamanci jɛkuluba ye minnu ni olu ye jadisiw ye k'a fɔ ko u n'olu kɔni tɛ ɲɔgɔn kalama cogo si den kelen na kabi o de kɛra sa o bamanci jɛkulu min bɛ yen ale kɔni y'i kanbɔ subahana mansinw kan k'a fɔ fɛn min ye Tunisie jamana ɲɛmaaw ye ko ale kɔni na dangare olu la ani ka taa se a wajilikɛlaw ma donna nataw kɔnɔna la u ka terroriste jɛkulu min bɛ yen n'u k'olu ma ko salifisiw n'u ni Al-Qaïda Maghreb islamique bɛ jɛ la u y'a yira
k'a fɔ san 2012 olu ka mugu jugu fɔlɔ pɛrɛnna Tunisie jamana kɔnɔ ani ka taa se san 2015 ma u ka fɛnkɔrɔ marayɔrɔ min bɛ ni an ko ma ko musée Bardo u ye mugu jugu pɛrɛnkɛ o fɛnɛ kɔnɔna la san 2015 internet kunnafoni nasiraw bolo ma la katiba Okba Ibn Nafi u ye babali kura boloda min ni o bɛ ɲɛsin Tunisie jamana ɲɛmaw ma Tunisie jamana ɲɛmaw y'a yirali min kɛ k'a fɔ u n'olu ti jɛla o kɔni ma kɛ fɛn ye min taara olu jimisira fɛ k'u na kɛlɛ boloda min ni o bɛna kɛ Tunisie jamana kɔnɔna la u fɛ an b'a hakili lajigi k'a fɔ u tu kalo tile 29 Samama kulubolo fɛ min ni o bɛ Tunisie kɔrɔyanfan fɛ Tunisie sɔrdasi maa 3 bɔɲango o kɔni fara ni maa bamanci ninnu fɛ o b'a yira k'a fɔ fɛn min ye nin bamanci jɛkulu ninnu ye u kɔni y'u ka segini boloda Tunisie jamana kɔnɔna la hali n'a y'a sɔrɔ san tɛmɛnen Algérikaw ka bamanci min bɛ ni o de Khaled Al-Shaib ale kɔni fara Tunisie sɔrdasiw fɛ maa kɔni bɛ ala deli de kɛ k'a fɔ ala ka bɛɛ lajɛlen kisi nin bamanci ninnu tɔɔrɔ ma farafina kɔrɔyanfanfɛ jamana minnu bɛ yen olu ye ɲɔgɔn ye balilen boloda bi alamusa ani ka taa bila sini juma na min ni o bɛ jamana 5 bɔɲango fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ Tanzanie, Kenya, Rwanda, Uganda ani ka taa se Burundi ma lajɛ in kɔnɔna la kuma bɛna kɛ Burundi de kan kosɛbɛ o kɔni bɛ gɛlɛyaw bunna kun kan kabi u ka jamana ɲɛma ale sigira a yɛrɛ nɔ na min ni o ye Nkurunziza Burundi minisiri min ka baaraw bɛnnen bɛ Burundi ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli baaraw ma ni o ye Aimé Alain Ɲamitue ale de kɔni bɛna ye nin lajɛrɛ in kɛnɛ kan min ni o bɛna kɛ Dar Salam u ka jamana ɲɛma Nkurunziza ale sigili a yɛrɛ nɔ na o bɛ kalo 6 bɔɲango bɔ don o don Burundi ale bɛ gɛlɛya bunna kun kan ka taa fɛ o de kosɔn farafina kɔrɔyanfanfɛ jamanaw olu kɔni y'u sigi ka miiri kɛ k'a fɔ fɛn min ye Tanzanie jamana ɲɛma kɔrɔ ye ni o ye Benjamin Mkapa ko ale ka sigi ka fɔ wale ka o boloda fanga ngwara dabaw ani jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa bɛn ani keleya o bɛ se ka sabati cogo min Burundi ale jamana kɔnɔ la sigikafɔ in walew gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ ka sabu kɛ fɛn min ye Burundi jamana ɲɛmaw ye olu kɔni b'an bɛ ka sigi ni fanga ngwara dabaw ye minnu ni olu tɔgɔ ye ko Sinared ka sabu kɛ u ye ka jalaki ta k'a fɔ bamanci wale minnu kɔni bɛ kɛ Burundi kɔnɔna la bamanci jɛkulu fɛ ni o ye terrorisiw ye ko o kɔkɔrɔ don b'a kosɛbɛ ko o de ye ni fanga sinamatɔn ninnu ye an b'a hakili lajigi k'a fɔ juillet kalo daminɛw la ni sigikafɔ walew kɔni bolodara nka fɛn min ye Burundi gouvernement ɲɛmaw ye olu kɔni wulila ka bɔ sigikafɔ in kɛnɛ kan k'a fɔ olu ni Sinared mɔgɔ ninnu tɛna se ka sigi k'u bɛ bɛn kelen kan yaasa fɛn min ye Burundi ye o ɲɛtaa walew ka se ka baara nka fɛn min ye Tanzanie jamana ɲɛma kɔrɔ ye ni o de ye Benjamin Mkapa ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ bɛn ani ɲɛtaa siraw ye olu sabatili Burundi kɔnɔ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ni k'a sɔrɔ fanga sinamatɔnw ale ni jamana ɲɛma ma jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka gouvernement kelen sigi yaasa Burundi jamana bɛ se ka sen kelen ta a ka ɲɛtaa baaraw waleyali la nka Benjamin Mkapa ale kɔni bɛna a ka hakilinaw di ni o bɛ boli Burundi jamana ale ka bɛn ani keleya sabatili walew ma jamana ɲɛma minnu fana bɛna ye nin ɲɔgɔn ye balilen kɛnɛ kan olu ka se ka hakilina falenfalen kɛ ale ka hakilinaw la yaasa Burundi a bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ nka ka kɔ o ɲɛ a kɔni y'a yira Burundi jamana ɲɛma na k'a fɔ Sinared cɛden minnu bolilen bɛ ka bɔ Burundi jamana kɔnɔ olu ka se ka segin cogo min ko o bɛ kɛ sababu ye bɛn ani keleya walew olu siraw ka se ka taama kosɛbɛ Burundi ale jamana kɔnɔna la o de bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na aw ni cɛw ka ɲamadali la aw k'an bɛn sini ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni anw na